Ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo an'u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ. Bi décembre kalo tile 4 san 2020 aw minnu b'an filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kokana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o togoya la ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale wagati sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tun sigilen don ka wagati min makɔnɔ sa ni o de ye CNT ale ye fɛn min sa maa minnu bɛ yen nɔ sa n'olu bɛna wasadenw nɔ labila cɛmancɛ fanga ale wagati o kɔnɔna la sa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ o maa kelen n'a bɛɛ lajɛlen lakodɔnna sa a maaw la sa an b'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen nɔ olu tun lakodɔn n'o politiki ko gun o kan sa o maa dɔw y'u yɛrɛ ye CNT ale kɔnɔna la a maa dɔ ye Mahamadu Awa Gasama ye ka taa se Mamadu Jarasuba ma ale ni Mohamed Aga Intalaye ka taa se cakɛyɔrɔ wɛrɛw ma sa i n'a fɔ kunnafonidilaw ta fanfɛla la sa kunnafonidila maakɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Aramata Jawuri ka taa se Dramani Alu Kɔnɛma olu bɛ a kɔnɔna la an ka ɲɛnajɛlikɛlaw n'o ye artisiw ye sa olu fana ka maabaw bɛ a kɔnɔna la n'o ye Magma Gabriel Konate ye ka taa se an ka rapɛriw ka maa dɔ fana ma ni o ye Sidi Sumaworo ni bɛ b'ale wele ko Ramses sandikaw ka Amadu Amion Gindo ale bi a kɔnɔna la sa ani Adama Fɔnba olu bɛ a la ka taa se maa minnu fana ma sa ni o maa bɛ kɛ maa balina ye ko in o kɔnɔna la sa n'o ye Colonel Maliki Njaw ye Colonel Maliki Njaw yɛrɛ min sa ni maa bɛɛ lajɛlen kun sigilen don k'a fɔ ko ale de bɛna CNT ni ka a baaraw ni ka a sigi sen kan k'aw hakili jigin k'a fɔ ko ni CNT baara bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan sini sibiri décembre kalo tile 5 san 2020 a bɛna kɛ CICB o kɔnɔna la. An ka maliyɛnden maa 122 olu de seginna ka na an ka jamana o kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen na sa a yirala k'a fɔ u kun talen don Algérikaw olu fɛ yen nɔ n'u taara dugumasira o fɛ sa u tun bɛna u to Algérie ni ka taga Europe jamana o kɔnɔna la sa o de la u ye u bɛɛ bila ka na an ka jamana o kɔnɔna la. Maa lujuratɔ olu bɔra kunu alamisa décembre kalo tile 3 san 2020 ni ka u ka nisɔngoya k'a yira a nisɔngoya yɛrɛ yirali ye fɛn min sa o de ye k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw ɲinɛnen don maa lujuratɔw kɔ ko gɛlɛya min bɛ olu kan u mɔgɔ foyi tɛ u ka gɛlɛya la a gɛlɛya dɔw yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min kan sa o de ye k'a fɔ ko maa lujuratɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ baara tɛ u bolo ko kabini san 2018 wagati sa n'u ni an ka jamana marabagaw ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ sa n'a yirala k'a fɔ ko maa lujuratɔw ka kan ka don baara la fo ka taa se foroba baaraw olu ma sa nka an ka jamana marabagaw u ma kala don ɲina ni ka bɛn ni o bolonɔbila sɛbɛn ninnu ye o de la sa u y'a yira k'a fɔ ko olu dusukun tɔɔrɔlen don an ka jamana marabagaw bolo ka sababuya kɛ maa 2000 lujuratɔ o de bɛ yen nɔ ni baara sɛbɛnfura bɛ u bolo ni u bɛɛ lajɛlen bɛ sokɔnɔsigi la u tɛ baara la.
Gawkaw fe no sa u ye moto feerela dɔ bɔnɛ ani na araba ka taa dugujɛ alamusa desanburu kalo tile 3 san 2020 ma lakodɔnbalo dɔw de ye nin waleya jugu ye ni ka a kɛ sa maa min yɛrɛ sa n'u ye a bɔnɛ ani na ale tɔgɔ de ye ko Asan Tal sa k'a bɛ ka taa a buranna la wagati min na u ye a dɔdɔdɔ fo k'a se yen nɔ a selen nɔ wagati min na sa u ye muru ni ka a turu a la ka taga ka a joliman dalen to u y'a ta tele la ni ka taga n'a ye CSRF la Gawkaw fe no sa a tayana ni k'a to o labitaniso la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Moritanikaw olu fe no sa u ka duguma kalanso fo ka taa se sanfɛ kalanso ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna datugu tile 10 o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ coronavirus bana yeta bɛ ka caya u ka jamana kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera maa 159 de la lɛrɛ 24 o kɔnɔna la kabini coronavirus ale yera u ka jamana kɔnɔna la marisi kalo tɛmɛnen na sa coronavirus bɛ maa 90 o de la sa maa minnu n'olu kɛnɛyara sa o de ye maa 7,900 ye sa maa 171 olu tanyana. Tile damadama de bɛ Ganakaw n'u ka jamana ɲɛmaa kalafili ni wasaden kalafili o cɛ sa o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ tɛnɛn nata in na sa u ka maa minnu bɛ yen nɔ sa n'olu bɛna taa kalafili la sa olu kɛlen don ka u ka jɔrɔnanko ni ka o yira o bɛ tali kɛ min kan u ka jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati cogo min na ani fo ka taa se u ka cɛbɔ minnu bɛ yen nɔ sa n'olu kɛlen don ka u kanw ni ka o di jamana kɔnɔdenw ma u bɛ se ka u ka layidu ni ka a timɛ cogo min na. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na n'Ala m'an ka jɔnya na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ tɛnɛ nata in na ka kunnafoni wɛrɛ da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Minisiriso min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na a baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la o tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020 nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo ani u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye o tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na nin ye welewele dakan ye ka bɔ minisiriso min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ.